O furu tɛ yen, furu mun barikalen ni jɔkaramɛdenw ta ye. N'i ye jɔkaramɛw ka furu bɔ yen, maraka dɔw, o marakaw bɛ furu kɛ cogo min, jɔkaramɛw b'a kɛ ten. N'i y'o bɔ yen, i y'a faamuya, banabakadenw, banabakadenw, i y'o faamuya wa? N'i y'olu, olu ka furu ye sabanan ye. Mais a ye banabakaden jumɛn ye k'a y'a muso fɔlɔ furu sa? A ye marakaden jumɛn ye k'a y'a muso fɔlɔ furu sa? A ye jɔkaramɛden jumɛn ye k'a y'a muso fɔlɔ furu sa? Donc n ko furu barika ye furu sabaliya de ye. Kana balaba sitan den toro yirijugu feere. Ne Bala ye kumana jokaramɛw kan, donc dɔ ye n wele, a y'a essaye ka n dɔgɔya ko n ye video mun kɛ jokaramɛw kan, ko n ko ko jokaramɛw ka furu bɛ barika. Donc je sais pas ale ye siya mun ye, mais a y'a essaye ka n dɔgɔya jokaramɛw ka video la. Donc an bɛ jokaramɛw ka video, n kun y'a fɔli mun kɛ, n'ale y'o mɛn, n m'a bɛɛ fɔ quoi, mais bi n bɛna a bɛɛ fɔ a ye quoi. Jokaramɛw, jokaramɛw ka ko a sɔrɔla furuko kuma de fɛ. Donc n m'a dɔn a digira ale la. I bɛ taa sɔrɔ jokaramɛ dɔ kɛlen don ka mɔnɛ don ale ba la, soit i bɛ taa sɔrɔ a ba ye jokaramɛw makutu tiɲɛ a ye, i bɛ taa sɔrɔ jokaramɛw ye bi don a mamuso la, soit i b'a sɔrɔ jokaramɛw ye ji bi don ale kɔrɔmuso la, soit i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ ye jokaramɛ dɔ den ye mun m'a reconnu. Parce que ne ma dɔ wɛrɛ fɔ, ne ko diɲɛ kɔnɔ furu barika ka don furu la, o ye furu mun ma sa. N'i y'a mɛn furu barika, furu sabaliya de don. Donc jokaramɛw ka furu, ne ko n k'o de, o de barikalen don ni farafinna furu ni Mali furu bɛɛ. A digira ale la. Jokaramɛw ka furu barikalen don ni Mali furu bɛɛ, o digiri la. Jokaramɛw ka furu barikalen don ni e fa ta ye. Jokaramɛw ka furu barikalen n'i ba ta ye. Jokaramɛw y'i fa dan, jokaramɛw y'i ba dan wa. N'a digira mɔgɔ min na, ne Bala ko ten, jokaramɛw de ka furu barikalen don ni furu bɛɛ ye. N'a digira mɔgɔ min na, i bɛ taa i fa ɲininka. I fa n'a ma deli ka divorce kɛ, i fa kɔrɔkɛ ye divorce kɛ. N'i fa kɔrɔkɛ ma divorce kɛ, i mɔkɛ ye divorce kɛ, soit i kɔrɔkɛ dɔ y'a kɛ, soit i tonton dɔ y'a kɛ. Donc jokaramɛw m'u muso fɔlɔ divorce. Ne Bala ko ten, jokaramɛw ka furu, jokaramɛden bɛɛ mamuso sara k'a to a mɔkɛ ka furu la. Jokaramɛden bɛɛ kulomasamaw sara k'u to u kulomasamaw ka furu la. Jokaramɛw furu bɛ sa siya bɛɛ bolo, mais jokaramɛw ka muso fɔlɔw, o furusa ka suma ni furu bɛɛ ta ye. Donc jokaramɛw de ka furu barikalen don ni furu bɛɛ ye. O kuma digir'e la, ok. N'a digir'i la, n b'a walawala i ye kɛ. I bɛ siya bɛɛ ta Mali kɔnɔ, ne Bala ko ten, furu furusa ka suma siya mun bolo, o ye jokaramɛw ye. Pourquoi jokaramɛw ka furu ti sa? Parce que u ka furu de barikalen don. Pourquoi jokaramɛw ka furu sa man ca? Parce que i a diyara, a ma diya i ye, i muso fɔlɔ ye jokaramɛden ye. Mais o bɛ digi e la mun na? Bɛɛ ka taa, mais bɛɛ k'i cousine furu. N'i y'o digilen mɔgɔ min na, i b'a sɔrɔ e cousine cɛman in kɛ. Bɛɛ k'i cousine furu, n'o digira mɔgɔ min na, mais i bɛ taa sɔrɔ i cousinw de cɛman in kɛ. Bɛɛ k'i cousine furu, n'o digira mɔgɔ min na, i bɛ taa sɔrɔ i cousinw ye fantandenw de kɛ. Mais bɛɛ k'i cousine furu, mais an b'an cousine furu, o bɛ se ka digi siya dɔ la n'e tɛ nafigiden ye wa? Ni jokaramɛw ko k'u b'u siya de furu, mais ni e ko k'o tɛ bɛn e ma, jokaramɛw siya ka wusa i siya ye. Mais ni e ko ko jokaramɛw ka taa ka taa e siya furu, mais o tuma na o e tɛ se k'i siyaw furu wa? E siya tɔw tɛ yen wa? Mais est ce que nin ye kɛlɛkun de ye wa? Ko fo n'aw t'u ka laada b'u bolo, a y'aw ka siya bɛɛ n'a ka laada don. A y'aw ka laadaw bila ka tugu tubabuw ta kɔ, a ka furu kɛra furukolonden ye. A y'aw ka laadaw bila ka tugu arabuw ta kɔ, a ka furu kɛra furukolonden ye. Furu o furu barikalen don diɲɛ dugu o dugu la, a dugu mɔgɔw bɛ furu kɛ u ka laada de la. An faw y'a kɛ cogo min, an b'a kɛ ten. An mɔkɛw y'a kɛ cogo min, an b'a kɛ ten. Hali u ka furu kɛcogo ni tɔw ta tɛ kelen ye. Pourquoi jokaramɛw ka furu bɛ daminɛ k'a ban? N'i y'a bɔ a dɔnkɛyɔrɔ la, luxe t'a la. A bɛ daminɛ ni kɔrɔlen ye ka taa laban ni kɔrɔlen ye. A bɛ daminɛ ni halalaya ye k'a laban ni halalaya ye. A woro bɛ taa, i y'a faamuya wa? Jeliw de bɛ, jeliw bɛ taa n'a ye. O b'a sɔrɔ la bɛɛ b'i ta dɔn, i kan ka di mun ma. A digi kun t'aw la dɛ, parce que ee n'aw taara jarabi jokaramɛw la, o y'i kungo ye. Mais jokaramɛw bɛ jokaramɛ de furu. O jokaramɛ den ma wolo a ba fɛ mun sera ka jokaramɛw ka sariya bɔ yen kana da Ameriki ma. Jokaramɛ den, Ala ka n'i ci i depuis i wolol'i ba fɛ, Ala kana to i ka bamanankan fɔ, i ka Mali kan fɔ, i ta kɛ anglais ye. N'i nana, i muso fɔlɔ ye jokaramɛ ye, ok. Jokaramɛ den kana da kalama. Jokaramɛ den, i kunkolo ka kɛ dictionnaire ye. Jokaramɛ den kana da kalama. N'i y'i daji to a ka o dɛsɛ. Ne Bala ko tɛ, Mali kuru kara bɛɛ. Furusa ka ca bɛɛ fɛ ni jokaramɛw. Ne m'a fɔ jokaramɛw ka muso filanan ko ni sabanan ko ni naaninan ko ni trafiki, ne kan t'o ma dɛ. Furu, ne ko muso fɔlɔw de. Jokaramɛ den bɛɛ b'a a cousine de furu. O de kama u ka furu barikalen don ni aw ta ye, a barikalen don ni an bɛɛ ta ye. A diyara mɔgɔ min ye, jokaramɛw ka furu barikalen don n'i ba ta ye. A ma diya mɔgɔ min ye, n'i y'i ba ka furu ta ka jokaramɛw ba ta, u baw ta ka kɔrɔ n'i ba ta ye. N'i y'i mɔmusow ta ka jokaramɛw mɔmusow ta, jokaramɛw mɔmusow ka furu ka kɔrɔ n'i mɔmusow ta ye. Mais attends, e furuli cousine ma, i cousin ma, nin furula cousin ma, mais o bɛɛ tɛ famille kelen ye wa? O bɛɛ tɛ guwa kelen ye wa? O bɛɛ tɛ du kelen ye wa? O bɛɛ tɛ poche kelen ye wa? O bɛɛ tɛ kulusijala kelen ye wa? O bɛɛ tɛ taafe kelenw ye wa? Mais n'aw ma ɲɔgɔn dɛmɛ, o tuma na jɔnniw de bɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ? I y'o faamuya wa? A digir'aw la wa? Jokaramɛden, ne Bala ko ten, jokaramɛden fantan, a fa fantan, a ba fantan, a tɛnɛmuso fantan, a kulomasama fantan, halaladen tɛ. I y'a faamu? Marakaden, i y'a faamuya? Marakaden, a fa tɛ, marakaden fa tɛ faransi, a ba tɛ faransi, a tɔntɔn tɛ faransi, a grand sœur tɛ faransi, a burankɛ tɛ faransi, halaladen tɛ. I y'o faamuya wa? Jokaramɛw ka furu, jokaramɛdenw, Ala ye barika don jokaramɛw ka furu la ni farafinna furu bɛɛ ye. Aw mana wuli ko jokaramɛw don ta u bɔ ta, jokaramɛw ye mun de k'aw la? Jokaramɛw ye mun k'a la n'aw digira la k'o de fɔ aw ɲɛna? Ka aw ta ka kulisi bɔ a la k'u ban k'aw furu, o de digilen don aw la. Jokaramɛw ka aw ta k'aw sunkurun tigɛ k'u ban k'aw furu, o de digira aw la. Jokaramɛdenw k'aw ta ka t'aw jaba fara hôtel luxe la, o de digilen don k'u ban k'aw furu. Jokaramɛdenw k'aw ta ka Jakarta san ka d'aw ma k'aw golo fara k'u ban k'aw furu, o de digilen don aw la. Jokaramɛdenw bɛ aw furu ka da mun kan? Mais u b'aw furu mun de la? Aw jokaramɛw tɛ aw, jokaramɛw ye dusukasi mun da aw kan, mais a t'a fɔ aw denw ye olu ka far'u la wa? Jokaramɛw ye dusukasi mun da aw kan, u faw y'a da aw baw kan. Jokaramɛw ye dusukasi mun da aw kan, u mɔmusow y'a da aw mɔkɛ, aw mɔ, aw, u mɔkɛw y'a da aw mɔmusow kan. Jokaramɛw ye dusukasi mun da aw kan, u ma dusukasi da aw kan, natabadenya de don. Jokaramɛw, aw tɛ jokaramɛw fɛ, aw b'u ka wari de fɛ. Mais cɛ bɛɛ tɛ kelen ya. E k'i ka taa furu i cousin ma, e bɛ ban o ma ko fo mɔgɔ wɛrɛ cousin. I kun tɛ daga la, i ni wuralen ka kasi wali cousin nɔfɛ, ka kule bɔ wali cousin nɔfɛ, ka mɔgɔw fa neni u cousin nɔfɛ. Jagoya de don, u t'aw furu sunkurubaw. Aw bɛ jokaramɛ, a jokaramɛ kanuko bɛ daminɛ kuma jumɛn? Seliba ɲɛkɔrɔla tɛ aw bazɛnden ninnu. A jokaramɛ kanu bɛ daminɛ kuma jumɛn? Aw wɔrɔbu ligisi donna den ninnu. A jokaramɛ kanu bɛ daminɛ, aw bɛ to suguba kɔnɔ bobara yɛrɛ yɛrɛ la jokaramɛdenw nɔfɛ, walasa u ka bazɛn san u ye, walasa u ka u ka kuran don aw faw ka so la, walasa u ka aw faw bila ka taa Makan, walasa u k'aw baw bila ka taa Makan. Est ce que aw bɛ jokaramɛw fɛ? Nk'aw bɛ wari de fɛ. Aw tɛ se ka far'u la dɛ, sinon u y'a k'aw baw la. Aw tɛ far'u la parce que aw tɛ jokaramɛw fɛ. Aw bɛ fɛn mun fɔ, o ye wari de ye. Wari de bɛ jokaramɛw kun, mais jokaramɛw de tɛ dangaden ye. Jokaramɛw tɛ aw ɲɔgɔn ɲamɔgɔden ye. Jokaramɛw tɛ aw ɲɔgɔn siritigɛlenden ye. Jokaramɛw tɛ aw ɲɔgɔn fa kumabɛbaliden ye. U tɛ aw ɲɔgɔn ba kumabɛbaliden ye. Aw b'u nɔfɛ wari de kama. Jokaramɛdenw b'o dɔn. Donc ne b'a dɔn e tɛ ne fɛ, i bɛ wari de fɛ. Mais u bɛ wari d'aw ma, n'u ye aw kɛ k'aw ju kɛ k'aw ta tiɲɛ tuma min na, mais u bɛ taa ka t'u ka halalaninw furu. Mais u faw ye u dege furu min na, u bɛ t'o kɛ. N'i bɛ fɛ ka furu, i y'a faamuya wa? Parce que jokaramɛw b'a dɔn koyi. N'i bɛ furu kɛ, furu, n'i bɛ fɛ ka, n'i bɛ fɛ, furu ye fila ye. N'i bɛ fɛ ka furu kɛ, diyaɲɛbaga furu, dɔ furu mun ka di ye. Mais n'i mago bɛ den ɲɛnɛma na, i b'i furu yɔrɔ, i b'i furu yɔrɔ woloma. Jokaramɛw mago bɛ den ɲɛnɛma de la, u b'u furu yɔrɔ woloma. Parce que i y'o faamuya wa? Bulonda tɛ ko min na, mɔgɔ tɛ furu yen nɔ dɛ. Aw bɛ bɔ jokaramɛw, a jokaramɛdenw, aw n'u bɛ bɔ minuit. Aw faw t'a fɔ k'aw kana bɔ. Aw n'u bɛ bɔ 3 heures du matin. Aw baw t'a fɔ k'aw kan'u ka bɔ. Jokaramɛw bɛna don aw ka so tilegan dɛrɛ dɛrɛ fɛ. Aw fa n'aw baw yɛrɛ b'u lasigi salon kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ taa muso furu o du kɔnɔ wa? Bulonda b'o du la wa? Mɔgɔ tɛ se k'a fɔ, musomanin tɛ se k'a fɔ ne fa bɛ n tɛ bɔ, ne ba bɛ n tɛ bɔ, an kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ anw tɛ bɔ. Musomanin bɛ bɔ dɔ bɔ cogo min y'a diya, a bɛ don don cogo min y'a diya. N'i y'o furu, muso t'i bolo, sinbolo de b'i bolo. Parce que ne yɛrɛ ni dɔ bɛ si ani ne ni muso bɛ si, o tɛ kelen ye. Sinbolo bɛ mɔgɔ caman bolo, muso t'o bolo. Parce que diɲɛ kɔnɔ dangadenya, diɲɛ jahanama ye, i k'i i muso ɲinibaga, n'i y'o y'i ɲɛ la, i bɛ diɲɛ jahanama kɔnɔ. I muso kamalen, n'i y'o y'i ɲɛ la, i bɛ diɲɛ jahanama kɔnɔ. I muso a sunkurun tigɛbaga, n'i y'o ye i ɲɛ la, fo ka t'i sa, i bɛ diɲɛ jahanama kɔnɔ. N'o mago ni jokaramɛdenw tɛ fɛ k'o ye, pourquoi u t'u cousiniw furu? N'u tɛ fɛ k'o ye, pourquoi u t'u jeli furu? N'u tɛ fɛ k'o ye, pourquoi u t'u fa kelenmadenw n'u ba kelenmadenw furu? Pourquoi u t'u balimamusodenw n'u bɛnkɛdenw furu? Hey, y'o faamu? Sɔgɔma 10 heures, a b'aw kɔnɔ fa a ka jugakɔrɔdenw na, a b'aw kɔnɔ fa a ka buru ni patew la, a b'aw kɔnɔ fa aw ka cɛkɛjɛgɛlaw na. A bɛ sɔrɔ ka brochette dun k'aw ko k'aw bɛ taa dugu kɔnɔ ka taa. Aw bɛ aw suguba kɔnɔ, aw bɛ tɛmɛ tabali bɛɛ la, aw bɛ taa ka segin de. I y'a faamuya? O démarche na walasa jokaramɛdenw ka wele. Mɔgɔ joli bɛ don Gayila ka butigi kɔnɔ ka sɔrɔ hali i tɛ bazɛn san? O muso joli joli don? Hali minnu bɛ bɔ extérieur la ka na, i y'a faamuya, u bɛ taa to o bazɛn yɛlɛmaw ni o kɔdon kɔdonw de la, parce que u b'a dɔn, u y'a fɔ aw ɲɛna de. He cɛ, n'u ye carte de visite ni poussé i kɔrɔ dɔrɔn, i ka ko bɛɛ ka ɲi. Jokaramɛdenw t'aw fɛ, mais n bɛ n'u ka technique dɔ kɔni fɔ aw ɲɛna, parce que aw b'a dɔn jokaramɛw b'aw sɔn dɔn, jokaramɛw b'a dɔn k'aw bɛ wari de fɛ. O de kama n'aw y'a bilen k'a sigi jokaramɛden mun da la, n'aw n'o kɛra titulaire ye, jokaramɛden b'a dɔn a t'aw furu, mais a b'a bɔcogo ɲini e la cogo di? F'a ka na ni preuve dɔ ye, preuve mun ni e yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ b'o kɔnɔ. O la sisan nɔ, i y'a faamuya wa, a bɛ na ni Gayila, a bɛ na ni Sinila dɔgɔnin dɔ ye, ou bien Maridakolo dɔgɔnin dɔ ye, i y'o faamuya wa? Donc sisan, ani e b'o bɛ baro kɛ, ale bɛ taa ci la ka na, o b'e ka numéro minɛ, i y'a faamuya wa, i n'a fɔ ale t'a kalama, i n'o bɛ bɔ. Donc ni o farila, o fana b'a den ka téléphone ci ale ma, a bɛ na e n'o sɔrɔ yen nɔ, i y'o faamuya? Donc e lagalagatɔ den fana b'a fɔ: e Ala, komi a ye nin ye ka ban dɛ, an b'an ka kanu de kɛ, ɲɛ bɛ ɲɛ yira, ɲɛ tɛ ɲɛ fara, ne dun t'e bila o. Tu vois un peu? E o b'a sɔrɔ a dabɔkun y'o de. O fana bɛ taa o ɲɔgɔnna fana k'i la, o fana bɛ taa n'i ye, i y'o faamuya wa, e e e e e lo ninnu fɛ yen, i y'a faamuya wa, bacililakaw fɛ yen, i y'o faamuya wa, i b'o o fana, i y'a faamu, o fana b'a ɲɔgɔnna k'aw la, parce que u b'a dɔn, i y'a faamu, pour que i kɔni tɛ se diɲɛ kɔnɔ, ale k'i n'a cousin minɛ, i yɛrɛ ka tila k'a fɔ k'i bɛ furuko f'a ye. Donc i maloya kojugu, e lagalagatɔ den fana b'a fɔ komi a y'an ye ka ban, walayi dɛ, hii, ne ta in n bɛ ne ta. Mais n ka y'a dabɔ o de kama, parce que hali n'a y'i furu, i b'o ɲɔgɔnna de k'a la. I bɛna a ka so fa walidenw de la. E ma, u bɛɛ bɔlen don wa? Ne y'a f'i ɲɛna, ni n'i fa ma bɔ, i n'i ba ma bɔ, i y'a faamuya, i n'i balimamuso ma bɔ, i n'i bɛnkɛ ma bɔ, i ye ɲamaden. I n'i fa ma bɔ, i n'i ba ma bɔ, o tɛ farafinw ka tubabu sɔrɔ ye Europe. I fa farafin, ba farafin, mais u ye tubabu wolo. Ne kɔni ma se fa farafin, ba farafin, i b'o ye Faransi de. Fa farafin, ba farafin, mais i y'a faamuya wa, u den ye tubabu ye. Ko a maintenant sisan, ni seli surunyara, aw de bɛ wuli jokaramɛw nɔfɛ, aw de bɛ boli jokaramɛw nɔfɛ. Ii, e Ala, bacili, bacili bɛ na ne nɔfɛ. He e e jɔnni wɛrɛ, i y'o faamuya wa, la la bɛ na ne nɔfɛ, Gayila bɛ na ne nɔfɛ, Gayiladen Sinila, i y'o faamuya wa, e Ala, Maridakolo dɔgɔnin. Aw subahana denw de bɔ n'i y'aw ye aw terimusow nɔfɛ, cheveux brésilien, n'i y'a ye aw la dɔrɔn, jokaramɛw sababuya, Jakartani, jokaramɛw sababuya, saki, i y'a faamuya, Louis Vuitton, jokaramɛw sababuya, iPhone, jokaramɛw sababuya. Mais e bɛ ka na o de nɔfɛ, mais jokaramɛw b'o dɔn. Est ce que mɔgɔ bɛ muso furu muso natabaden? Est ce que n'i tɛ dangaden, i bɛ muso natabaden furu? Est ce que n'i tɛ lagalagatɔ den, muso min sɔnna i la, i y'a faamuya, i bolo wari nɔfɛ, est ce que o ye mɔgɔ ka muso furuta ye? N'i binna don min na, est ce que o t'i bila wa? Mais aw ɲɛna ko jokaramɛ ninnu ye nisɔngɔtɔdenw ya. Mais n'i y'i balimakɛ, hey, ne bala ko tɛ, n'i y'a mɛn ko jokaramɛ den muso furu, ko jokaramɛ den divorce kɛ dɔrɔn, a muso filanan don. N'i y'a mɛn ko jokaramɛ den divorce kɛ, a yɛrɛ ka choix don. N'i y'a mɛn ko jokaramɛ den divorce kɛ, sabanan don. N'i y'a mɛn ko jokaramɛ den divorce kɛ, naaninan don. N'i y'a mɛn ko jokaramɛ den divorce kɛ, a yɛrɛ ka kolokojugu muso ɲininen don. Sinon a fa n'a ba ye mun d'a ma, a t'o furu sa. A fa n'a ba ye mun d'a ma, fa tɛ jokaramɛ den na. A fa n'a ba ye mun d'a ma, i y'a faamu, n'o y'a muso fɔlɔ ye, fa t'a la, a ma dɔrɔgu ta. Hali n'i y'a tɛnpan ci ka hakili ɲɔɲɔ, fa t'a la. O jokaramɛ den joli joli ka mariage, jokaramɛ ko den joli joli bɛ yen n'u ka mariage bɛn n'u jarabilen ma, n'u ko k'u t'a la, u t'a t'u kun. Jokaramɛ denw bɛ bɔli mun kɛ su fɛ, n'a sɔrɔ u kɛlen don ka aw subahana den ninnu de furu, aw fana b'a fɔ k'aw bɛ bɔ su fɛ. Est ce que i y'a fɔ, jokaramɛ denw bɛ bɔ su fɛ, u bɛ n'u muso sɔrɔ yen. Jokaramɛ denw bɛ t'u ka maki la, u bɛ n'u muso sɔrɔ yen. Jokaramɛ denw bɛ t'u ka bɔti la, u bɛ n'u muso sɔrɔ yen. Jokaramɛ denw bɛ taa tunga la ka segin ka n'u muso sɔrɔ u ɲɛ, i y'a faamuya wa? Mais aw subahana den ninnu, aw bɛ fɛ olu k'o to yen ka taa aw furu, ko o bɛ digi aw la. Ko ne bala ko ko jokaramɛw ka furu barikalen, jokaramɛw ka furu barikalen don ni siya bɛɛ ta ye. Mɔgɔ kelen mun tɔgɔ bɛ fɔ ni maliyɛn den bɛɛ tɔgɔ ye, Ala ye diɲɛ don o don da ka sɔrɔ mɔgɔw kun t'a dɔn, o kɛra Gaɲila ye. Ala ye diɲɛ don o don da, Farafinna dugu o dugu dɔ bɛ Gayila tɔgɔ fɔ. Ala ye diɲɛ don o don da, Ala ye tile bɔ a tɛ bi diɲɛ na ni Gayila tɔgɔ ma fɔ. O diyara mɔgɔ ye, Gayila de tɔgɔ bɛ fɔ ni bɛɛ ye. O ma diya mɔgɔ ye, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ ni bɛɛ ye. Gayila de ko ka di mɔgɔw ye ni bɛɛ ye. Mɔgɔw bɛ Gayila de tɔgɔ mɛn ka sɔrɔ u t'a dɔn. Ni Gayila yɛrɛ ka saya tɛ, Ala ka hinɛ la, a photo ka na Facebook kan, cɛ mun tun bɛ Gayila yelen dɔn, o kun man ca. Bazin Gayila kɔni bɛ fɔ, o seko tɛ mɔgɔ bolo. U nana ni chinois ye o, mɔgɔ ma se ka Gayila ka Gayilaya bɔ a la. I y'o faamuya o, jɛsinɛri o, mɔgɔ ma se ka Gayila ka Gayilaya bɔ a la. Vɛnkɛri o, mɔgɔ si ma se ka Gayila ka Gayilaya bɔ a la. I b'i da tulu la k'i da lɛ la, i bɛ Gayila de fɔ minɛ. A diyara i fa ye, a ma diya i fa ye, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. O diyara suguba mɔgɔ ye, o ma diya suguba mɔgɔ ye, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. O diyara maliyɛn den, o ma diya maliyɛn den, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. Gayila tɔgɔ bɛ fɔ ni Mali bɛɛ tɔgɔ ye tile kelen kɔnɔ. Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. A diyara mɔgɔ, a ma diya mɔgɔ ye, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. Seliba don, seliba tɛ, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. Seli fitini don, seli fitini tɛ, Gayila tɔgɔ bɛ fɔ. I y'o faamuya wa? E bɛ bɔ k'e bɛ ne dala minɛ nin kuma na cogo di? E ni Ala ni kira, e bɛna mun de sarantan kɔrɔ diya fɔ ne ye? Depuis Moribo tile, Jokaramɛw b'u ka Jokaramɛya la koyi. Musa tile bɛɛ u ko he Ala, Musa de bɛ ka wari di Jokaramɛw ma, u ni Musa Tarawele de ka di commerçant. Musa Tarawele taara, Jokaramɛw bɛ yen. Alpha Umaru Kunare nana, he Jokaramɛw, Alpha taara, Jokaramɛw bɛ yen. ATT nana, he Jokaramɛw ni sɔrɔsiw kɔni bɛna fura, Jokaramɛw b'u nɔ la. Ibrahim Boubacar Papa Noël ka kuma tɛ faamu Keita, Jokaramɛw b'u nɔ la. Wa hali ni IBK taara, Jokaramɛw b'u nɔ la. En tant que suguba bɛ yen, Jokaramɛw bɛ fonctionner. En tant que balima furu bɛ yen, Jokaramɛw barika bɛ d'u la. U b'i fa ta dun k'i ba ta dun, fɛn tɛ bɔ a la parce que u fa n'u ba ka furu barikalen don n'i fa n'i ba ta ye. Barika furu, fɛn bɛɛ tɛ furu de la. N ko fɛn bɛɛ ye furu de ye. A y'a jateminɛ, aw k'a lajɛ. Diɲɛ ko o ko, ni cɛ ni muso bɛnna ka ban, furu barika bɛ yen. Furu a t'a f'i ɲɛna, k'u t'a f'i ɲɛna. A ye Bamakɔ ka den gorobinɛw ɲininka. Bamakɔ ka den gorobinɛ jumɛn bɛ yen ko Jokaramɛ dɔ ma fila ni tafa kɛ mun na? Bamakɔ ka den jumɛn bɛ yen? I y'a faamu, musokɔrɔba gorobinɛ jumɛn bɛ yen? Bawalani gorobinɛ jumɛn bɛ yen? Janjigi gorobinɛ jumɛn bɛ yen? Mademoiselle 40 jumɛn bɛ yen ko Jokaramɛ dɔ ka 1-0 t'i la? A tɛ yen. Mun y'i ta kɛ trafic la, Jokaramɛ den dɔ y'i mɔmɔ. Mun b'i ta kɛ trafic la, Jokaramɛ den dɔ y'i ka baya kongo. Mun y'i ta kɛ trafic la, Jokaramɛ den dɔ y'i ka silipu bɔ. Mun b'i ta kɛ trafic la, Jokaramɛ den dɔ y'i embrasser. Jokaramɛ den dɔ y'i langue. Jokaramɛ den dɔ y'i jaba fara. A kɛra chinois hôtel la, a kɛra hôtel luxe la. N'a tɛ ɲɛ o si la, Jokaramɛ denw bɛ voyager n'i ye. Dubaï deya mun b'i la, u b'i i bɛ taa, i y'a faamu, u b'i gasaba kolo kari Dubaï ka sanu san ka d'i ma. E jahanamɛ den, e cousin bɛ se k'o kɛ. E dangaden, munna i tɛ furu i cousin ma? Munna i tɛ furu i cousin ma? Ɛ, Jokaramɛw ko k'u b'u cousin furu, o bɛ kɛlɛ kun bɔ. Ne yɛrɛ kɔni, la ilaha illallah. Jokara, ɛ, n bɛ n cousin furu, o sera kɛlɛ la. Ni sen don ji la, i kɛ boso, i t'i sen bɔ. Subahana denw, nafiki denw, o bɛ digi e la, o digira e la. E yɛrɛ, e ye jɔn den ye dɛ? I bɛ taa sɔrɔ e mun bɛ k'a fɔ, ne kɔni t'a dɔn dɛ. N'o sɔrɔ Jokaramɛw ye trafic mun k'i ba la, u y'a kɛ, ou bien n'u y'a k'i kɔrɔmuso la, i kɔrɔmuso a fana kun t'u fɛ koyi, a kun b'u ka wari de fɛ. Aw b'a fɔ ko Jokaramɛw t'aw fɛ, aw yɛrɛ tɛ Jokaramɛw fɛ, aw bɛ wari de fɛ. Sinon bɛɛ tɛ cɛ ye wa? Bɛɛ tɛ cɛ ye, i cousinw tɛ cɛ ye. Aw ka carré kɔnɔ cɛ joli bɛ yen? Mais e t'o cɛw fɛ parce que e bɛ minnu fɛ, wari de t'olu kun. I y'a faamu, i bɛ o, e bɛ cɛ minnu fɛ, wari de b'olu kun. Sinon cɛko de bɛ mɔgɔ la wa? Depuis Ala ye diɲɛ da, cɛko man gɛlɛn, musoko man gɛlɛn, bɛɛ b'i tugu de. Cɛko ka gɛlɛn ko diyaɲɛbaga ko de don, sinon muso bɛɛ bɛ cɛ sɔrɔ. Cɛko ka gɛlɛn diyaɲɛbaga ko de don, musoko ka gɛlɛn ko diyaɲɛbaga ko de don. N'i ye muso mankan mɛn ko cɛko ka gɛlɛn, n k'a kama diyaɲɛbaga de ma. Ni Awa Tunkara ko ko cɛko ka gɛlɛn, n k'a kami ne de ma. Ou bien ni ne fana ni jo b'a la ko musoko ka gɛlɛn, bɛɛ t'a dɔn ko diyaɲɛbaga ko don, o tɛ Awa Tunkara ye. Ah, donc o de don, cɛko man gɛlɛn, musoko man gɛlɛn. I y'a faamu, n'i ye musobakɔrɔ mankan mɛn ko n ka di, kamalenkɔrɔ de b'a f'i ye, sinon sukaro t'i la, kɔgɔ t'i la. Non mais alors an ka zana bɔ a la. Ne de ko ten koyi, n'i ye musobakɔrɔ mankan mɛn ko n ka di, kamalenkɔrɔ de b'a f'i ye, sinon sukaro t'i la, kɔgɔ t'i la. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye.